fils illégitime dans l'épisode précédent. Ah, il est demzeni, ça, il est demzeni. Abena, yam. Yam. Ni ce ni barajola na bamso amna tila badala kana na fragola yam la ka onyuma sigi sasa nikani hakili cheno da yama ire baba ka kuma kame tiens la petite il faut bora kami for sisa mani akila tia jaran sasa ire ba da kone bisa ko ire ku kanne ire ba kana manga fo anga na dati te jana e chukushila eni ne ga furu nyongo ma ire bodon tati ni sa kuma ene ko ne bife ne joro do ma suku no kui kana joro so in auto so in bla tati icho matale kana ai auto isa anga sige anga boru dumanin kesa ai satu matale je kuli kambora isi ge anga boru dumanin kesa isana utuma eba dona so mimbe utara ko ba fanfela la kuli kambi gabo fue mosra sa ani baba dedo fue mosra e dare dula ko fue mosra kan salmata kuli kambora de ato esa fue mosra sa be sura efen do de balna ka fen do de yo de ala sra sa fue mosra ni ko tin ha why ana Mumelo. Kuna bangsa? oba tradila wallahi Dila tuguri. ni ko fle ko ma droit na dila ni ko sube ge dila ko Esa tita la ko. ay atara ba tesoro ni fliga ko be ge dila to drana wallahi ala amen ge dori sa Apo dan salmata karata. ni muso ala ba ge dori di ge rane muso ala ada laga ngata akan ala Ang nagbaro na sa nere mga po. La vie est comme une scène de théâtre où chacun vient jouer son rôle et s'en va. Tu as fini de jouer ta partition, alors repose en paix. À tous les journalistes. Famsa. Egunyana ko ne Salmata ka ko bane ya. Kane filiji la ki kodu ne la. Alama sonne ka sayama koi. Wallahi alama ne ka saline Salmata ka wakati alama usi folo. Nga iye ni ke pumin kam. Akera ki ka stekere min dugu kama. Dugu bebi na ba kalama. Yani ngadu dugu kono folo. Mbe taga brama kaburu la folo. Ka taga duwa kai ka yafa deli kai ne sera kan be mara ka se mi wakati nga ala bi chiya bang. Yeah man, this is for you the big food. Sulja music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada Jamfare, jamfare. Belaido chamata aunye kumashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye mwaga ya jamfare. Uya jamfa angatu alama ni bebe bandunola. Masala ni tuye segeneye. Umenyema uwele nguma fuye gojenye fuye. Setigi ya fle don ni bebe ba. Alijie masaya mi flenye don la ni bebe na ba. Sama bali bena kuma Haya kilo majo Sama bali bena kuma Maliko mana geleya Sama bali kanga kuma Faso kuma na geleya Ligu pense Jonshi tena kisi
Burama. Foni ya fara ne ma de. Ni ya ye ka saya ni wakati in bɛɛ sɔrɔ. I ka saya ci ma fɔ. I dɔgɔkɛ Bamusa kunna ne Salimata kɛnɛ faga de ne bɔli ko in kalama. Ka taa ne ba la ka ne fili ji la. Ne ka wakati de kuma se. Bozo dɔw de ye ne Salimata tɔmɔ ji la ka taa ne bɔ dugu la ka taa ne furakɛ. K'an furakɛ n ka segin ka na. Bi ne seginnen ni bɛɛ Burama. Dugudenw bɛɛ bi bɔ a kalama n b'a ɲɛfɔ bɛɛ ye. Bɛɛ bɛna bɔ a kalama kun min kama i dɔgɔkɛ y'i faga. N bɛ segin san n b'a ɲɛfɔ dugudenw bɛɛ de ye. Bɛɛ de bɛ bɔ nin saya in kalama a tɛ se ka to tan tɔ. An sɔgɔma. San sɔgɔma. Baasi tɛ. Tɔɔrɔ sen. A b'an ci. Denbaya bɛ. Baasi foyi tɛ yen. Awa. Tan. E dun sigilen bɛ yan nɔ kaburudon na. N tulo b'i la i bɛ k'i dama kasi. E sigilen bɛ kaburu min kunna i b'a dɔn kɔni. Burama kaburu tɛ yan. Ayi i filila. Burama kaburu tɛ wa? Burama kaburu tɛ nin. Tari Salimata filɛ nin. Nin tɛ Burama kaburu ye. Ayi ne ma fili dɛ. Burama kaburu tɛ nin i filila. Burama ba ni bi cɛ juma o juma ne bɛna dugawu don Burama ye yan. Ne ba ne dun filɛ ka f'i ɲɛna dɛ nin tɛ Burama kaburu ye. Ne bɛ Burama dɔn k'i ko tɛ. Depuis Burama ma ban n bɛ Burama dɔn. Wagati min na ka Burama to a ka bana kɔnɔ Burama dɔgɔkɛ dɔ tun bɛ yen ko Bamusa. A y'a ye ka Burama to bana kɔnɔ a ko Burama ma ko n kɔrɔ i bɛ bana la. Mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛna bɔ nin bana in na. Yan'o cɛ i t'i ka papiye ninnu i t'u yɛlɛma ka taa n tɔgɔ la. Kan Salimata masa. Ni faso kanu dunu ya o fene ye limania doye sama bali ti funbe dongli daye ni faso kuna holo wali sini chanjo be fiye hibe chesiri la shunikle kakuna foliti mali deuma Ai sama Sina ça va ko kaya doni bashi tila konse awele du bas petense e do masigi yoro du Bala isi tati ni mu yoro suye tanko tifun de ko kiga na ko tirte ku be yinya tifun ka ne wele ko ne kana ni yoro sugula yoro yere la je tanto aga telefon kun dala surprise yere kan ake ni yoro sugula we mu surprise suguye calme ai ne te se kan calme wala de tati ijo kan e bere ba do ne kana ne ni yoro sugula yoro fle tanti ay village mo boy sa kana village ko to la ni mo ko te surprise ke ni yoro sugu fene la sa bonne ta do da ko ko kana sa iti calme ki sigi don sa ola na kera sugu mena yere ba fanya na obe Shere kon na ni yoro sugu no kana to kana ne ni yoro sugu la de ko surprise gisa ayo fo Burama ma sɔn a nana mun kɛ a donna Burama n'a hakili cɛ ko n kɔrɔ an ka taa furakɛli la dugu dɔ la n bɛ taa i furakɛ yen nɔ Burama ko a ma ko baasi tɛ a y'a sara duguladenw na Bamusa ani dugutigi u taara ni Burama ye kaso dɔ la u ka dugu yanfan na u ni kaso ɲɛmɔgɔ dɔ bɛnn'a kan ko an ka Burama don kaso la pour que n'a y'a punition d'a kan a na se k'a ka tiɲɛw yɛlɛma ka taa n tɔgɔ la o wagatinin kɔnɔna la u ye Burama don kaso kɔnɔ k'a pini ne ni kasoladen dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kan o kasoladen Ala y'o ka kalifa minɛ a la ka to kaso bonba kɔnɔ ye o taani kɔnɔna la u y'o su ta ka taa n'a ye ka taa Burama ka so ko Burama banna. Burama masa. Mais je suis étonné. Burama masa.
ne yɛrɛ filɛ ne bɔtɔ filɛ ne kaso de kɔnɔ tantɔ layi sara i b'a kalama wallahi ne yɛrɛ ka hakili kun ma sɔn baga sa ye ma wagati la parce que dugutigi ni tɔnɔ bamusa taara ni ne fa ye Burama donna so mun kɔnɔ u y'a bila kelen na so kelen ni mun kɔnɔ ne munumunutɔ la a y'a kanto ko nin ye jɔn mankan ye ne ye n yɛrɛ ɲɛfɔ a ɲɛna n ko Sidi de don a ko n ma n teri n'i taara so bi t'a fɔ n ka denbaya la t'a fɔ muso ni denw ɲɛna ko n ma sa ko n bɛ balo la yalame dugutigi ni tɔnɔ bamusa taara ni ne fa wagati la u bɛ taa furakɛ u nana ko a sara mais an ye fɛn bɛɛ kɛ k'an bɛ fɛ ka ne yɛrɛ ko n bɛ fɛ k'a fara mɔgɔ kan an ka ne fa su ko ɲɔgɔn fɛ mais dugutigi ma sɔn ko ne sɔrɔla kɛnɛma ko ne tɛ se k'an fa ko ne ma ka da don a la ko an si man ka an ɲɛ da an fa su kan ko parce que ko ne sɔrɔla kɛnɛma. Mina Tati ne ko e ni Tifun kɛ a ko bɛ cogo di dɛ ne ni Tifun cɛ m'o faamuya dɛ Tati comme Tifun y'a fɔ n ɲɛna k'e y'a ka ningamuso ye a bɛ to k'o kɔrɔnin bɔ n ye a b'o fɛ ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni Tifun ka ko ka bon ne bolo kosɛbɛ a mɛnna bon ne hakili la yɛrɛ Tifun a bɛ sɔn ka ne furu ka k'a furumuso ye o tun bɛ sɔn ka ɲɛ koyi Tifun ko ka di ne yɛrɛ a mɛnna i ye muso ɲuman ye minɛ i ka ɲi yɛrɛ de vraiment o ka ɲi o bɛ diya ne yɛrɛ ye koyi ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna est-ce que bi tɛ na kɛ i ni Tifun ka ɲɔgɔn ye laban ye mun ɲɔgɔn ye laban cogo di m'o faamu dɛ e b'a faamu ayi ne kɔni fɛ bi kɔni i bɛ na k'aw ka ɲɔgɔn ye laban ye min ye a ye taa n'a ye Tati a ye taa n'a ye bamusa sɔnna ka nin kɛ bamusa sɔnna nin ma ne ye bamusa muso de ne bɔra a kalama k'a bɛna taa Burama faga ne y'a dɔn k'a bɛ ka bɛnbɛnbɛn kɛ Burama kan k'u bɛna taa furakɛ yɔrɔ min na k'u b'a faga ye ne ma se k'a kuma dɛ ne cɛ de don ne y'a sutura mais o kɔfɛ a y'a dɔn ko ne bɔra ko kalama de a filɛ ka taa ne bala ka taa ne fili ji la k'i kɔ don ne la k'a bɛ ne faga a t'a dɔn ko ne fɛnɛ bɛ balo la bozo dɔw de fɛnɛ ye ne ji la yen dɛ olu de filɛ ka ne ta ka ne furakɛ ne turunen u la fɛn o fɛn kalo 6 y'a ba bɔ mais a t'a kalama fɔlɔ yɛrɛ ko ne bɛ balo la ne b'o de duwawu don na Burama ye sa ko n bɛna segin ka taga ɲɛfɔ dugudenw ye bamusa bɛ kɛwale min na wari nɔfɛ kɛwale bamusa ka gindo o gindo bɛ Burama ko la n b'a bɛɛ ɲɛfɔ hali denmusomani min kun b'an bolo a t'i fani bamusa tɛ se ka den sɔrɔ o walayi bamusa tɛ se ka den sɔrɔ o den dira anw ma lamɔ na mais an y'a fɔ duguden bɛɛ ye ko Ala a ko fɛnɛ Tati to bamusa den kana kasi ko ye bamusa den kana kasi tiɲɛ yɛrɛ la ka di ne k'i furu ka di ne i ka kɛ ne furumuso i ka kɛ ne denw ba ye nka Tati an ka laada tɛ jɛn n'a ye cogo si la balimaya furu fan si an ka laada ta i y'a mɛn n'o tɛ n'o kun tɛ n'a y'a sɔrɔ ko ne fa balimakɛ n'o de kun tɛ e fa ye Tati ne kun b'i furu e yɛrɛ fɛ an ka fɛn a tɛ se ka taa fɔ furu la a tɛ se an ka laada t'a fɛ e ne fa balimakɛ denmuso de a tɛ se ka ɲɛ cogo si la dale dɔ la i bɛna bɛn ni cɛ wɛrɛ ye cɛ min bɛna janto i la kosɛbɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i y'a mɛn cɛ y'i to yen nɔ a tɛ se an ka laada tɛ jɛn n'a ye balimaya furu fan si tɛ sɔn ma ne ko Tifun oui Sara Tifun ne yɛrɛ
Attendez. Tifo. Oui. Nico. Et puis, quand vous l'avez nita. Et quand on est en Mitoïsa. Et Mina. Et Tati. Mais je ne te comprends pas. Oh non. Explique-moi, parce que nous voulons dire la mine trop. Non, il va quand même ça. Tiens, la lettre en train. Mais la lettre Tati Kapun, c'est très compliqué. Mina, c'est quand même nos frères. Et puis, musulman do, à Turoka, et cousine Fanadi. Neni Tati, quoi, on va dire, on va dire qu'il a gila, qu'il faut qu'on la foule, Roma. Ça fait. Et puis, mon homme, il tient dans la débat, Neni Tati, ça. C'est un thème de la Tifo. Oui. Est-ce qu'il bat à l'homme qu'on est fini là? Et tout dit ça. Tu oublies nos traditions. Tradition et tradition des. On il l'a donné pour nous, pour des ça. La nana quoi? Et ta kalamako, ni une tati choula. Il y a une personne, ni Emma ça. Tati Bessa. Et encore, écoutez, il clôt, il est gagné. Ouvre bien tes oreilles, c'est que je te dis, c'est très sérieux. Non, Clobila. J'ai vu un couple comme ça. Ou choula. Quand le monsieur est mort, une semaine, durant Mousson fait ça. Donc, quand on dit qu'il clôt, pour m'aider. C'est la mort, ça me comment il faut de. Ah! On y a balma fou à un coutume. Quand on est comme ça, tati fou, on est cousine d'eau, tu ne peux regarder la quoi. Négo, et quand il y a moro, baké, et baké, on a coutume qui nous permettait. Ah, moi, il faut. Ali, quand abla et de ce qu'on a, quand on a fait. C'est pas parce que Mina est une cousine, ne veut qu'à être conseillé t'aller. Non, je sais tout. Les coutumes sont les coutumes. Et je respecte les coutumes. Quel qu'en soit, malgré que je me suis modernisée en école, à l'université, Beckham et tout. Mais coutume, l'ada, a aidé. Si la fois, il t'a allé. T'as dit quoi, il y a tout. Même je ne peux pas t'obliger même à prendre Mina. Mais t'as dit quoi, il a aidé. Farani me voir aller. Nyame, non, seulement tati, c'est ça, mais c'est quand t'as fait la vie, tu sais qu'il y a encore. N'oublie pas, si c'est un bon problème de là, quand même, on fait de là. Non. Et c'est comme là-bas. Ah ouais, c'était ça mon truc, et c'est catastrophe. Merci beaucoup, merci pour le conseil. À Farani, en tout cas. Donc ça veut dire que c'est qu'un Mandou. Mais Bamsa sera ka nin kɛnɛ la wallahi ne sera dugu kɔnɔ duguden bɛɛ de bɛ bɔ ni dugutigi ka nin ko in kalama ni cɛ yɛrɛ jo ata kana kasi fɔ ala kun ka ni tiɲɛ bange bi o ye tiɲɛ ye an kile awan ci kuma fɛn fɔ an y'a bɛɛ mɛn tanti Salimata a bɛ kɛ cogo di ne denw tanti Salimata masa ala ne ba fo n'aw yafara ne ma dɛ ne denw ne kun tɛ se ka kɔn k'an yɛrɛ yira ne kun man kɛnɛ ni kun ye n yɛrɛ yira Bamusa kun bɛ n tɔ faga Bamusa yɛrɛ a ka jugement ye sini ye o ye Bamusa minɛ Sulasiw ye Bamusa minɛ wallahi u nana fɔ village la k'a minɛ ala danga nin kɛ koyi an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne denw Bamakɔ sini wallahi ne bɛ fɛn kalama kɛ ne bɛ taa bɛɛ ɲɛfɔ ne bɛ taa bɛɛ ɲɛfɔ fanga tigilamɔgɔw ye non hakilina ka ɲi kojugu tanti Salimata hakilina ka ɲi dɛ n'i sera ka taa témoignage kɛ n bɛ taa wallahi ne bɛ taa fala kun ka nin kɛ Bamusa ye ala kun ka Bamusa malo dugu in kɔnɔ bɛɛ kun k'a ye mais ne fa e kun ko ne fa masa o tuma a bɛ kaso jumɛn kɔnɔ i fa masa i fa a b'an dafɛ duguni dɔ la kaso kɔnɔ yan nɔ a minɛ ne b'u bolo yen non Salimata Sarah s'il te plaît kana kasi ni ko la koyi kasi tɛ foyi ɲɛnabɔ nin na je crois que n bɛna juge wele Sarah i da de juge bɛna solution dɔ sɔrɔ a la sisan tɛ kasi kuma ye koyi non Sarah il faut pas pleurer kana kasi ala sisan ne fa masa il faut pas pleurer a ka balo i fa bɛ balo la ala o de ko priorité le juge va nous aider i y'a faamu juge bɛna dɛmɛ mais sisan Sarah ni ko in bɛ cogoya min na e bɛ taa tati nɔfɛ yama parce que faut que ni tati ka ɲɔgɔn ye n ka yafa deli a fɛ i bɛ taa tati nɔfɛ ko tati k'an sɔrɔ i ni tati a b'an sɔrɔ Ramatu ka so
D'accord. Voilà, en mignon sur Ramatou Kasso. D'accord, problème t'as là, mais t'as voilà, voilà. Kana kasi de. Allah. Ni ko ni kasi sebe. Angata Ramatou fe no. Voilà. Tati ni fifi plabe, on peut se sur Ramatou fe. Ah ouais. Yeah man, this is for you the big Tifun. Soulja Music. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada. Jamfale, au jamfale. Belai do chamata au nye kumashi bosi rafe. Na kwanga chie fonya moga ya jamfale. Uya jamfa angatu alama ni bebe bandunola. Masala ni tuye segeneye. Umenyema uwele ngumafuye gojenye fuye. Setigi ya fle Dondo ni bebe ba Alijie masaya mi flenye Dondo la ni bebe na ba